A ye fɔlɔ min ma ko ɲuman ni ɲuman ju le di ne yɛrɛ la kuru kɔnɔ. A yiri sugu sɛman de ye ɲɛmɛ sɛnɛla na yɔrɔ de don, nka ɲaman de mɛtiri dɔ ka mɛn nin ka bulɔku kan ko ɲama na dɔn ye mun ɲɛla ɲama na dɔn k'o ta k'o la sunsunni bɛɛ ladɔn kan. N'i ka fiyɛ kɔnɔ k'o la sani baara kɛ, i bɛ sanu sɔrɔ. N'i ka susa i ma ko a dimasɛndiya, i bɛ sanu sɔrɔ. N'i tora susali ma sɔn ka ka julaya kɛ, i la julaya fɛn tɛ se ka bɔ la habada. Ɲaman baara ɲa ka siya hali kabakuru la baronkan dɔ ɲa mani o fana ta dalilu gbɛrɛ le di a fu y'a ta dalilu di. Kɔni a ladɔn min ko fɔlen mɛtiri bolo bulɔku kan, page de l'index des plantes kan, o de ye harijigɛ di sirida nin fana ye dɛ. N'i ka mugu kɛ da kɔgɔnin kɛla la, n'i kuma di diɲɛmuso ye, a tɛ se k'i sɔsɔ habada. N'i sera dɔnya ma, dɔnya fana tɛ se k'i sɔsɔ habada. Trafiquant ninnu t'a la di bolo kiitikɛla de fana di. N'i ka mugu kɛ nɛn kɔrɔ wa, kiiti ladiya don, kiiti o bɛɛ di la. Wasalaam.